يما موالي الهوى يما موالية يما موالي الهوى يما موالية بسمة بتقهر الهموم والأمل يملاها عمر الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها بسمة بتقهر الهموم والأمل يملاها عمري الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية يما موالي الهوى يما موالية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Ambe masara manifuka abarkada halemi sonani ka bidunya irana kaula dunia kafo abika ukaje mukan fleni wati na je mukan mini amba fama faso jokene dogoku mimbe nyanamaya tilenyata jabarani so sanfɛ tilenyata refiye su dafe katase bololo sirauma ni oye Facebook katase YouTube ma mobika afle diere fantan nani belajele ambe folla se awma Mali kono farafina bangunga kata se diɲɛ fanto bɛɛ lajɛlen ma ni farafina gun ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ gun belebeleba don an bɛ se k'a fɔ maanifinya yɛrɛ jujɔn o bɔra farafina o cogo kelen na a dugukolo fɛnsɛ miliyɔn 30 o ni a kunkanfɛ n'a bɛ f'a ma ko superficie ka o farafin jamanaw ka tila k'u sɔn dugujukɔrɔ nafolo hakaja maya yɛrɛ a ɲɛdɔn n'a faamuya n'a gasi olu bɛɛ lajɛlen bɛ sabati yɔrɔ min na o ye farafina ye ka na o kɛ jamana 50 ani jamana 4 bɔɲɔgɔnko ye an bɛ don min na ko bi nka n'i y'o farafina ta k'a lajɛ gɛlɛya min bɛ a kan o de ye farafin jamana ninnu u ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma gɛlɛyaba bɛ o la u ka don ɲɔgɔn na n'a bɛ fɔ o ma intégration ka kala ɲɔgɔn na a barata maa minnu ye jamana ninnu yɛrɛma hɔrɔnyaw tu tigɛ ni an ka jamana masakɛ fɔlɔ b'o la Modibo Keyita ka taa se o ni a ɲɔgɔnna wɛrɛw ma olu bɛɛ lajɛlen tun ye cɛsiri bila sen kan min bɛ se ka kɛ sababu ye farafina yɛrɛ ka kala ni ka bila ɲɔgɔn ma o hukumu kɔsɔn jɛkulu dɔ bɛ an ka jamana kɔnɔ bi min ni a ka cɛsiri ni a ka wulikajɔ fanga ka bon farafina sifinnakaw u yɛrɛ bɛ se ka kala ɲɔgɔn na cogo min na ni k'u don ɲɔgɔn na farafina yɛrɛ bɛ se ka kɛ mɔba kelen cogo min na ni an b'a fɔ o ma ko nation africaine jɛkulu sigira o kama o jɛkulu ɲɛma Mamadu Juwara an ye wele bila ale ma bi an n'ale kana ka se ka barosigi kɛ barosigi min ni a nafa bɛna bonya kɛrɛnkɛrɛnnenya la sifinnakaw kan a ka ja farafina yɛrɛ maa bɛɛ lajɛlen kan jɛkulu in a bilakun ye sen ka mun ye a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri bɛna ɲɛsin mun ma sigi kɛrɛnkɛrɛnnen fɛnɛ bolodalen don u fɛ min kan ka kɛ n'a bɛ fɔ o ma lajɛrɛ meeting sibiri nata anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na meeting in bɛna kɛ cogo jumɛn na meeting in fɛnɛ kɔfɛ mun sigi kɛn bɛ ka jaabi jumɛn kɔnɔ a la farafina yɛrɛ a bɛ se ka kala ɲɔgɔn na wa farafina bɛɛ bɛ se ka doroko ka don ɲɔgɔn na wa nafa bɛ se ka ye a la wa ninnu bɛɛ lajɛlen n'a kɛ ɲininkali min ni an bɛna kɛ an ka maa welelen na n'o ye Mamadu Juwara ye Mamadu Juwara salamu aleykum. Waleykum salam. Somɔgɔw bɛ di. Baasi tɛ yen nɔ alhamdulilayi. Nin ye e nako filanan ye tele ɲɛtaa Jabarani so kɔnɔna na nako fɔlɔ o kɛra sira wɛrɛ kan kan bɛn o bɛ se ka sabati malidenw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na nka bi i nan bɛ fɛn min ye farafina yɛrɛ o ka kala ɲɔgɔn na farafina bɛ se ka don ɲɔgɔn na cogo min na ni ka doroko ɲɔgɔn na jɛkuluba sigilen don o kama ni ma fili ni ma ɲina e y'o jɛkulu yɛrɛ ɲɛmɔgɔ ye. O don a hakika i y'a fɔ cogo min na o de don. Dabarika. An ye jɛkulu sigi. Jɛkulu mun tɔgɔ ye Union des jeunes pour la paix et la nation africaine. A jɛkulu a sigira san 2008 2008 la le 14 juin Badlabugu kulu san an farafin dama don minnu tun bɛ kalan na Mali la bɛɛ bɛ bɔ i ka jamana kɔnɔ ka bɛɛ farala ɲɔgɔn kan Mali université la ka kalan kɛ donc 2008 kɔnɔna na a y'a sɔrɔ Afrique de l'Ouest yɛrɛ an dafɛ jamana ninnu bɛɛ tun bɛ lahala dɔ
dɔ kɔnɔ n'o ye farafina tilebi jamanaw ye tilebi jamanaw u bɛ lahala dɔ kɔnɔ min bɛ tali kɛ ni basigibaliya ye Côte d'Ivoire u ka kɛlɛ a kun sera hakɛ dɔ ma jamana tilala fila ye dɔw kɛra patriotes ye dɔw kɛra force nouvelle ye u bɛ ɲɔgɔn na n'i y'a ta Niger a y'a sɔrɔ wulikajɔw bɛ yen dɔw ko président ka taa ka bɔ yen dɔw ko président kana a kana taa a ka constitution falen n'i y'a ta Niger yɛrɛ fɛnɛ pardon rébellion tun bɛ yen rébellion armée de tun bɛ yen a bɛ hakɛ to donc o rébellion armée MNJ de tun bɛ k'a diriger donc a ɲɛmaa tun ye Akali Agana n'i y'a ta Mali la an kun ye rébellion kɛ 2006 la rébellion du 23 mai 2006 par l'alliance du 23 mai accord d'Alger de 2006 kɛra ka o rébellion ban nka 2008 kɔnɔna na Ibrahim Bahanga ale y'i fori ka bɔ accord kɔnɔ ka rébellion kura ta n'i y'a ta Tchad rébellion tun bɛ yen fɛnɛ olu taara fo ka taa Idriss Déby ka palais encercler kɛra Jamena voilà bon en un mot n'i y'a ta Afrique de l'Ouest bɛɛ kɔnɔna na farafina tilebi yanfan jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ basigibaliya k'u ɲɔ ɲɛna kosɛbɛ bon o de kɛra haminako ye min y'a to an farala ɲɔgɔn kan ka hakilijakabɔ kɛ fɛɛrɛ jumɛn de bɛ se ka tilatigɛ pour que nin lahala jugu ninnu an ka se ka bɔ a kɔnɔ an ka se ka kisi an ɲɔgɔnna ma donc o kama an farala ɲɔgɔn kan anw ka jate la farafina tɛ se ka bɔda sɔrɔ min bɛ anw nimisi wasa n'a ma kɛ an ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kelen o ye tiɲɛ kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ anw de ye kelen ye an ka ko de ye kelen ye anw de bɛ ye cogo kelen na anw de bɛ kɛlɛ cogo kelen na bon n'an yɛrɛ m'o dɔn an yɛrɛ ye ka fara ɲɔgɔn kan ka fɛɛrɛw tigɛ walasa an bɛ se ka yiriwa sɔrɔ a bɛ gɛlɛya donc jɛkulu in sigira nin condition de kɔnɔna na laɲini mun b'a la o ye ka bɛn ɲini ka bɛn sabati farafindenw ni ɲɔgɔn cɛ fan bɛɛ fɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ walasa an bɛ se ka kɛ an yɛrɛ ma hɔrɔn ye sira caman fɛ parce que hadamaden i bɛna diɲɛ i sirilen de don mɔgɔ la nka ɲɛnamaya kun yɛrɛ ye ka fɛɛrɛ tigɛ i sirilen ka bɔ mɔgɔ la sinon ni den bɛ na den sirilen don b'a la nka juru bɛ tigɛ o tɛ wa waati bɛ kɛ a gulonnen bɛ ba la sin fan fɛ waati bɛ kɛ o bɛ tigɛ o tɛ wa bon ɲɛnamaya tɔ bɛɛ y'o kelen de fo ka na kɛ don dɔ yɛrɛ bɛ bɔ a kelen exactement ka t'i yala c'est un processus d'affranchissement toute la vie est un processus d'affranchissement diɲɛ bɛɛ y'o de ye donc anw bolo an ka yeta yɛrɛ la farafina kan ka fɛɛrɛ de tigɛ walasa nafoloko ta fan fɛ an gulonnen ka bɔ mɔgɔw la sɔrɔ ta sira fɛ sɔrɔ ta sira fɛ hakilina ta sira fɛ an gulonnen ka bɔ mɔgɔw la fɛɛrɛ tigɛta ta sira fɛ an gulonnen ka bɔ mɔgɔw la lakana ta sira fɛ an gulonnen ka bɔ mɔgɔw la an ka se ka jɔ an yɛrɛ ye an kun m'o ɲɛnabɔ ba ka kan yɛrɛ i y'a faamu ka d'a kan kungo mun b'i da la a bi e mun da la e de b'a dɔn a bɛ lahala a bɛ min tiɲɛ e de b'o dɔn a dilannen bɛ min ɲɛ e de b'o dɔn a bɛ jɔyɔrɔ mun na ye e de b'o dɔn i mago b'a la ka se hakɛ min ma e de b'a dɔn bon ni maa wɛrɛ kɛra o ɲɛnabɔbaa ye o tigilamɔgɔ n'a ɲɛnabɔ a yɛrɛ ka yeta fɛ mais est ce que o yeta ni e ka mako olu bɛ ɲɔgɔn na sɔrɔ ko a bɛ kɛ gɛlɛya ye donc normalement anw de kan ka miiriya kɛ an yɛrɛw kunkanko kan an kan ka kɛ jɔn ye an kan ka ye cogo di tɔw fɛ an yɛrɛ ka ɲɛnamaya bɛ sinsin mun ni mun de kan o fɛnw bɛ lasɔrɔ sira jumɛn fɛ n'u lasɔrɔla u bɛ layiriwa sira jumɛn fɛ anw de kan ka o baara kɛ nka Mamadu Jawara dɔ bɛna fɔ ka fɔ diɲɛ ye bɛɛ bilalen bɛ ɲɔgɔn ma bi ni o ye globalisation ye mondialisation e ka nin fɔcogo la farafinna bɛ se k'i sama ka bɔ tɔw la walima k'a ka yiriwa boloda ka sɔrɔ a ma gulon maaw ta la o na se ka kɛ diɲɛ dun bɛɛ bilalen don ɲɔgɔn ma diɲɛ suguba de ye bi bɛɛ bɛ tagama ka bila ɲɔgɔn ma bɛɛ dorokolen don ɲɔgɔn na a fɔra ko kurukanfuga kɛra
ko manden farla ɲɔgɔn kan ka kɛ kelen ye a ma kɛ yan o kɛra est ce que a ye numu bɔ a ka numuya la ayi a ye garankɛ bɔ a ka garankɛya la han a ye bɛlɛdugu kɛ qu'on appelle ça badugu ye wa ayi n'a fɔra an ka fara ɲɔgɔn kan bɛɛ de bɛ na n'i yɛrɛya ye e y'i yɛrɛ ye ne ye n yɛrɛ ye an bɛna fara ɲɔgɔn kan min b'i e la ni o tɛ ne bolo ne b'o kɛ k'an yɛrɛ dafa min bɛ ne la n'o t'e bolo e fana b'o kɛ k'i yɛrɛ dafa dɔ bɛ fara e kan dɔ bɛ fara ne kan an bɛ fanga sɔrɔ nka n'a fɔra ko an bɛɛ ka bɔ an yɛrɛya la ka tugu dɔ kɔ o bɛ kɛ baara ye dɛ bi bi in na an bɛ taama sira mun kan an ye dɔ de ta k'o bila ɲɛfɛ anw ka kɛta bɛɛ y'ale ka kɛlen kɔrɔ ye je ne sais pas n'i ye kuma faamu i bɛ tiɲɛ ale ye min kalan k'a faamu ka tila la ka tila ka an bɛ tɛmɛ t'o o de kan kalan ka na fɔ k'an b'o appliquer ale ye min kɛ ka tila o la fiyewu an b'a ɲini k'o de ɲini k'a ɲɛdɔn an ka k'a ɲɔgɔnna ye donc n'i b'o sira kan e ka sini bɛ kɛ ale ka kunun de mɔgɔ ladegela e ka sini tɛ se ka kɛ foyi wɛrɛ ye ale ka kunun kɔ n'i ma sɛgɛn i bɛ ɲina bon anw bolo diɲɛ bɛ ka sogolo ɲɔgɔn na cogo min maaw ka fara ɲɔgɔn kan jamakuluw ka fara ɲɔgɔn kan siyaw ka fara ɲɔgɔn kan ka ɲɛnamaya kelen dilan hadamadenya bɛɛ ye o bɛ lasɔrɔ ni bɛɛ bɛ na n'i ta ye a bɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ sɔrɔ ka kɛ fɛn min bɛ bɛɛ nafa nka n'i taara yɔrɔ la kɛnɛ kan dɔ bɛ dɔ di dɔ bɛ dɔ sɔrɔ ni fɛn t'e bolo k'a di e na kɛ garibu ye kɛ i bɛ tiɲɛ ni dun kɛra garibu ye o tɔ ye min ye bɛɛ b'o dɔn o kɔrɔ dɔɔnin don an dun ye maaw ye maa minnu bɔra maabaw la jamanaba de dira anw ma tiɲɛ na o jamana n'i y'a jateminɛ histoire kɔnɔna na depuis jamana tɔw ma sigi a y'a sɔrɔ an ye jamanaba ye diɲɛ kɔnɔ o ye tiɲɛ n'i y'a ta miiriya sira fɛ n'i y'a ta danbe sira fɛ n'i y'a ta mara taabolo fɛ n'i y'a ta sɔrɔko sira fɛ n'i y'a ta nafoloko sira fɛ nafolo jamana tun tɛ diɲɛ kɔnɔ ko anw bɛ anw kun sin jamana ma mɛ bi a kɛlen don o sina ye bon anw de ye o tigilamɔgɔw mɔdenw ye n'a fɔra ko anw de bɛna kɛ ni lahala kɔnɔ don o don c'est que tellement que bolo janko ɲuman o baara la bɔrɔ yɛrɛ dɛsɛra ka baara kɛ walasa a ka se ka fɛn dɔ parce que an ye baara kɛ walasa an ka se k'an bolo jan ko ɲuman cogo la cogo min na dɔ bɛ se ka d'a ma an ka bɔ o la sa an k'an bolo dilan ko ɲuman a bɛ se ka baara kɛ cogo min ka se ka dɔ créer a yɛrɛ ye ka dɔ dilan a yɛrɛ ye mamadu jɔra ni jɛkuluba min ni e ye a ɲɛma ye an bɛ don min na i ko bi farafinna bɛ se ka kala ka bila ɲɔgɔn ma cogo min na jɛkulu in i y'a fɔ a bilara sen kan san 2008 waati bi a lahalaya bɛ cogoya jumɛn na a cokuluw ta fanfɛ ni an b'a fɔ ma implantation mali yɛrɛ kɔnɔ ha ka ja farafinna yɛrɛ bangu kan a bɛ cogoya jumɛn na bi ayiwa jɛkulu in an b'a sigi don min a y'a sɔrɔ an bɛɛ tun ye ekɔliden ye a bɛɛ tun bɛ ekɔlidenya la an bɛɛ tun bɛ ekɔlidenya la anw bɛ université la bɛɛ bɛ bɔ i ka jamana la an y'a lasigi an y'a sigi ni hakilina min ye o ye yeli kuntagalajan ye an ko bi an bɛ ekɔlidenya la nka ni ala ma a kɛ cogo wɛrɛ la normalement yanni san damadɔ cɛ an kelen kelenna bɛɛ a ka jamana kɔnɔ n'a y'a cɛsiri ko ɲuman a kan ka kɛ maaw cɛla maa minnu bɛ jamana taabolo fɔ donc yanni an k'an sigi o don ka se k'a fɔ k'an bɛ wuli ka ɲɔgɔn ɲini bi n'an bɛ ɲɔgɔn kan ala y'o garijɛgɛ d'an ma an k'an ka hakilijakabɔ daminɛ bi farafinna kunkanko kan farafinna bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo di a hakilina bɔra anw na an ye maa wɛrɛw wele minnu farala kan k'a baara kɛ bi bi in na an bɛ jamana 33 de kɔnɔ farafinna jamana 33 alhamdulillah an sigilen bɛ olu de kɔnɔ mali yɛrɛ kɔnɔ an bɛ mali région bɛɛ kɔnɔ mali duguba mali région bɛɛ duguba bɛɛ an b'an sigilen b'a kɔnɔ alhamdulillah bon bi bi in na an bɛ ka baara kɛ vraiment pour que parce que laɲini barikama a tɛ se ka sɔrɔ teliya la a fɔ cogo di yiriden duman a bɛ mɛn ka mɔ de o ye tiɲɛ a b'a la
bon ni kɔnna ma i b'a kɔnnama dun quoi nka ni i sera ka a kɔnɔ a ka ca ala fɛ i na bɛnna a dumama yɔrɔ ye jamana 37 ni jɛkulu bolofara bɛ olu de la farafinna bangun kan ka taa se an yɛrɛ fɛ jamana kɔnɔna na dugubaw nka i bɔra sisan k'a fɔ i ka kuma la san 2008 de ni jɛkulu kofɔlen bilara sen kan ka bɔ o waati la ka na bila an bɛ don min na i komi bi lamagaw kɛra aw fɛ wa wulikajɔw kɛra aw fɛ wa hakili bɛ se ka don min na n'i bɛ se ka a kumabaw ɲɛfɔ bi tele ɲɛtaa filɛbaw ye ayiwa n'i y'a jateminɛ san 2008 ni an ye jɛkulu in sigi déjà n y'a fɔ ɲɛna farafinna tilebin yan fan jamanaw tun bɛ lahala min kɔnɔ n'o ni basigibaliya de tun bɛ ɲɔgɔn ta kosɛbɛ an wulila ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka ɲininiw kɛ ka sɔrɔ ka hakili jakabɔ kɛ o ɲininiw jaabi kan ka rapport sɛbɛn ka sɛbɛn kɛ k'a ci jamana ɲɛmaaw ma Amadu Tumani Ture o kun ye Mali jamana ɲɛmaaya don Mamadu Tanja o kun ye Niger jamana ɲɛmaa ye Idriss Déby Itno o kun ye Tchad jamana ɲɛmaa ye an ye rapport in ci a ɲɛmaa 3 bɛɛ ma alhamdulillah k'a jirula k'a fɔ ko an ka jateminɛ ye min jira an na Sahel kɔnɔna na ni kɔn ma k'a ma ka fɛɛrɛ tigɛ an ka fara ɲɔgɔn kan an ka finitigilakaw ka fara ɲɔgɔn kan ka nin ko in kɛlɛ a laban na kɛ ko ye jamana kelen kelenna si tɛ se ka jɔ a kɔrɔ aw ye nin fɔ kabiri a ma an y'a fɔ kabini a waati la Amadu Tumani Ture président ala ka hinɛ la u ye colonel Madi Munekata de bila ani anw ka kumaɲɔgɔnya kɛ ale de tun y'a ka conseiller à la défense a waati ala ka hinɛ o tigilamɔgɔ yɛrɛ i y'a faamuya bon Mamadu Tanja ale y'an reçoit Niger siɲɛ 3 Idriss Déby nalen Mali la o sen fɛ a y'an reçoit i y'a faamuya an ka hakilina kun ye mun ye an y'a ɲɛf'u ye ka gafe sɛbɛn k'a d'u ma aw y'o wulikajɔ kɛ an y'o wulikajɔ kɛ o tɛmɛnen kɔ qu'on appelle ça an ye wulikajɔ caman kɛ sira caman kan par exemple farafinna jamana minnu bi sefa kɔnɔna na an ye jateminɛw kɛ ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ sefa yɛrɛ taabolo kan k'a jira k'a fɔ tant que sefa in bɛ anw kunna an mago bɛ yiriwa min na a yiriwa sira tɛ sɔrɔ i y'a faamuya bon an ye wulikajɔw kɛ ka marches organiser ka manifestation kɛ ka conférences kɛ ka conférence de presse kɛ ka plaidoyers kɛ bon an y'o baara kɛ o fana kɛra aw fɛ Côte d'Ivoire kɛlɛ juguyalen an ye wulikajɔ caman kɛ ka sensibilisation kɛ communautés ni ɲɔgɔn cɛ kabilaw ni ɲɔgɔn cɛ walasa an kana to maa wɛrɛ k'an kɔ dɔn ɲɔgɔn ma fo ka na fɔ ko an bɛ ɲɔgɔn faa o tɛmɛnen kɔ an ye an ka sɛgɛsɛgɛliw y'a jira waati dɔ la k'a fɔ ko kɛlɛ bɛ ka labɛn ka ɲɛsin Mali ma o kɛlɛ kɔnɔna na Faransi tun bɛ ka jateminɛ kɛ k'a jira ni kɛlɛ wulila olu kan k'u ka finitigilakaw sigi yɔrɔ jumɛn jamana kɔnɔ an ye wulikajɔ kɛ ka marche organiser ka bɔ Tour d'Afrique la ka taa fo ambassade de France la ka manifestation kɛ o waati la i y'a faamuya pour que sɔrɔdasi wɛrɛ kana bɔ jamana wɛrɛ kɔnɔ ka na k'a fɔ k'a bɛna lakana kɛ anw fɛ mais ni ala kitira mun na o de bɛ kɛ o tɛmɛnen kɔ an yɛrɛw y'a jateminɛ parce que pour an ka hakilina la n'i bɛ fɛ ka sini ɲɛsigi baara kɛ i b'a daminɛ bi de o tɛ wa donc anw yɛrɛ tun ye ekɔliden ye cogo min anw fana bɛ baara kɛ walasa maa hakilimaw maa hakili juru caninenw c'est ça non o don an ka fɛɛrɛ tigɛ walasa hali bi dɔ ka fara u ka faamu kan parce que hadamaden ka kɛwale bɛ bɔ a ka hakilina de la bon hakilina bɛ sɔrɔ ni miiriya ye miiriya bɛ sinsin kunnafoni de kan est-ce que i y'a faamuya donc n'i ye kunnafoni jɛngɛnen di maa ma a ka miiriya bɛ jɛngɛ n'o jɛngɛna o bɛ hakilina jɛngɛlen di bon kɛwale min bɛ bɔ o kɔnɔ o tɛna kɛ ɲuman ye est-ce que i y'a faamuya bon n'i dun y'a jateminɛ bi réseaux sociaux ni fɛn minnu bɛ yen bon miiriya bɛɛ bɛ ka kɛ ni kunnafoni mun ye o ye n y'a mɛn karisa da bon n y'a mɛn karisa da o tɛ jamana jɔ dɛ fo sɛgɛsɛgɛli de ka k'a la
i k'a dɔn k'a fɔ nin kunnafoni mun dira ma est ce que kunnafoni jɛlen don est ce que i y'a faamuya voilà est ce que nin hakilina don min labaara la o de kama an ye initiative dɔ ta n'an b'a wele ko weekend panafricain pratiquement an bɛ ɲɔgɔn retrouver régulièrement kalo o kalo Tour d'Afrique la an bɛ maa minnu ye ɲininiw kɛ n'u ye ɲinini jaabiw sɔrɔ olu bɛ na u ka jaabi fɔ sifinnakaw ye donc kumaɲɔgɔnya ka k'a kan masalaw bɛ tɛmɛ an ni ɲɔgɔn cɛ voilà maa minnu ye sɛbɛnw kɛ ka gafew sɛbɛn taabolo dɔw kan walima miiriya dɔw kan olu fana bɛ na n'u ka gafe ye ka na kɔnɔ ko ɲɛfɔ walasa kumaɲɔgɔnya bɛ se ka k'a kan ni kunkankoba minnu bɛ farafinna walima Mali kɔnɔ maa minnu sen n'u bolo b'a la ɲɛmaa kunda an b'olu fana wele olu fana ka na ɲɛfɔli kɛ u ka baara taabolo la walasa maaw ka faamuyali sɔrɔ a la ka d'a kan ni faamu kɛcogo ɲɛna a tɔ bɛ se ka ɲɛ nka n'o tiɲɛna a tɔ ɲɛli kɔni o ye accident de ye i y'a faamuya bon o tɛmɛnen kɔ an ye projet dɔ labɛn projet in a tɔgɔ ko processus de réflexion pour une refondation de la gouvernance et de la démocratie o processus de réflexion pour une refondation de la gouvernance et de la démocratie o ye mun ye ka sigi ka miiriya kɛ ka hakili jakabɔ kɛ an bɛ mun wele ko démocratie ani mara yɛrɛ an bɛ ka mara kɛ cogo min na an bɛ ka mara la taama ni sira mun ye o tɛ gouvernance ye ka hakili jakabɔ kɛ olu kan walasa an bɛ se k'a lakuraya cogo min a lakurayali kun ye mun ye mara ka kɛ cogo la cogo min b'a to marakɛbagaw ka baara o ni jamanadenw mako olu bɛ ɲɔgɔn kunbɛn a bɛ se ka taa ni ɲɔgɔn ye cogo min na walima ka ɲɔgɔn kunbɛn yɛrɛ u ka ɲɔgɔn kunbɛn parce que ni n'a fɔra ko ne ye mara kɛbaga ye mara bɛ kɛ dɔ de kama o bɛ tiɲɛ o tɛ wa o bɛ tiɲɛ jamanadenw kungo ɲɛnabɔli tɛ wa ɔ jamanadenw mako bɛ min na olu mako bɛ ji la ɔ ne nana ni cɛncɛn ye a ko bɛ ɲɛnabɔ a tɛ ɲɛnabɔ cɛncɛn kɔni ka a bɛ se ka so jɔ nka ni ji ma sɔrɔ ka min est ce que so jɔbaga tɛ sa yanni so ka jɔ o ye tiɲɛ voilà donc en un mot an bɛ fɛɛrɛ minnu tigɛ walasa jamanadenw kungo ka ɲɛnabɔ a ka kɛ fɛɛrɛw ye mun bɛ se k'u kungo ɲɛnabɔ hakika la o bɛ lasɔrɔ cogo di jamanaden mago ka dɔn yanni fɛɛrɛ ka tigɛ ne tɛ se ka e kungo dɔn i place la o fo k'a sɔrɔ e fana bɛ fɛɛrɛ bɛ e bolo min b'a to i bɛ se k'i ka hakilina lase ma est ce que i y'a faamu? n y'a faamuya dabali minnu bɛ kɛ walasa jamana bɛ se ka ɲɛtaga sɔrɔ kɛnɛyako bɛ sabati jiko bɛ sabati kalanko bɛ sabati lakanako bɛ sabati fɛn wɛrɛ bɛ sira sɔrɔ o fɛɛrɛw man ka tigɛ jamanaden kɔ ayi parce que a kɛ kun ye jamanaden mago ɲɛnabɔli de ye est ce que an bɛ ka ɲɔgɔn faamu a man kan ka sogolo jamana kɔnɔdenw ayi et puis sariya mun bɛ sigi jamana kɔnɔ k'a fɔ ko jamana kan ka taama ni nin sariya ye o sariya ni jamanadenw danbe man ka fɔ ɲɔgɔn kɔ o ma faamuya sariya tɛ se k'a fɔ k'an ka nin kɛ k'a sɔrɔ ani an ka danbe tɛ bɛn soit danbe bɛ falen soit sariya bɛ falen sariya de kan ka falen est ce que i ye kuma faamuya donc baara ye o de ye donc an ka laɲini tun y'o ye an ye san 2 ni tila kɛ c'est à dire que marabolo bi an ka jamana kɔnɔ sanni nansaraw ka se yan n'an b'a wele ko aire culturelle an sen jɔra a bɛɛ kɔnɔ alhamdulilah marabolo 17 o de bɛ Mali kɔnɔ n'an b'a wele ko aire culturelle o marabolo ninnu kɔnɔna na an taara sɛgɛsɛgɛli de kɛ sanni nansaraw ka na anw tun bɛ k'an yɛrɛ mara cogo di yanni nansaraw ka se yan yanni u ka se yan fanga bonda jumɛn ni jumɛnw de tun bɛ yen fanga bonda kelen kelenna tun bɛ jɔ ni baara jumɛn ni jumɛnw de ye jɔn ni jɔn de tun b'o kɔnɔ jɔn tun bɛ se k'a ɲɛmaaya kɛ a ɲɛmaa tun bɛ sugandi cogo di jɔn da bɛ o ɲɛmaa sugandili ko la mara yɛrɛ tun bɛ kɛ cogo di kɛnɛ jumɛnw kan hadamaden dilanni a bɛ kɛ kɛnɛ jumɛnw kan jɔn ni jɔn de da bɛ hadamaden dilanni na a bɛ kɛ ni baarakɛminɛn jumɛnw ye danbe jumɛn de kun sigira mun b'a to ɲɛnamaya bɛ se ka sabati an ni ɲɔgɔn cɛ k'a sɔrɔ an tɛ siya kelen ye
an ti kan kelen fɔ o faamu an y'o ta ka sɔrɔ k'o tengu faamu wɛrɛ la n'o ye mara kɛcogo min dira ma nansaraw ka colonisation kɔfɛ a sariya kunda a danbe kunda a fanga bonda kunda ani a mara yɛrɛ taabolo kunda u bɛ ɲɔgɔnna sɔrɔ yɔrɔ jumɛn u bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ yɔrɔ jumɛn ka d'a kan bi bi in na n'i y'a jateminɛ anw ka jamana yɛrɛ jamana bɛ kuma kan min na ni jamanaden bɛ kuma kan min na kan kelen yɛrɛ tɛ fɔlɔ ɲɔgɔn faamu bɛ sɔrɔ cogo di faamu bɛ gɛlɛya a bɛ gɛlɛya bon jamana bɛ miiri ni hakilina mun ye ani jamanaden bɛ miiri ni hakilina mun ye u tɛ kelen an bɛ mun wele ko logique culturelle o fɔ n bɛ ɲɔgɔn kɔ ka d'a kan jamana a hakilina a dilancogo a sariya a danbe olu bɛɛ bɔra kɔ kan ka na ka n'o cogo an kan o jamana kan ka maa minnu jamakulu minnu mara olu danbe ani nin jamana lahala u tɛ kelen ye donc n'an bɛ fɛ an ka k'an yɛrɛ ye fo an ka miiri anw tun ye mun ye kɔrɔlen bi bi in na an bɛ yɔrɔ min diɲɛ kɔnɔ fɛn jumɛnw de bɛ yen an tɛ se ka jɛ minnu kɔ ani maa tɔw minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ jamana tɔw minnu bɛ jɔn kɔnɔ an kan ka ɲɔgɔnna sɔrɔ fɛn jumɛnw de kan an tɛ se ka jɛ minnu kɔ olu bɛɛ mana fara ɲɔgɔn kan a bɛ miiriya d'an ma mun b'a to an b'an yɛrɛ ka mara mara mun bɛnnen b'a ma an bɛ se ka o dɔn k'o ladilan k'o labaara bɛɛ ka se k'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ bɛɛ sago ka se ka ɲɛnabɔ a kɔnɔ bɛɛ ka se k'i ka ɲɛnamaya k'a kɔnɔ k'a sɔrɔ i m'a ɲini ka kɛ maa wɛrɛ ye i ti min Mamadu Jawara ni wulikajɔba ninnu kɛra aw fɛ ni jɛkuluba in tɔgɔ la ni o ye Union des jeunes pour la paix et la nation africaine a wulikajɔw fanga bonyana nka kibaruyaw bɛ don min na komi bi o de ye k'a fɔ sigi bɛna kɛ aw fɛ n'o ye kɔlɔku ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la février kalo tile 24 ka taa février kalo tile 25 la o cogo kelen nɔ kan lajɛrɛba wɛrɛ fɛnɛ bolodalen don walima meeting min kan ka kɛ février kalo tile 26 sibiri nata a bɛna kɛ cogoya jumɛn na lahalaya jumɛn kɔnɔna na miirina jumɛn ye aw bila la ni ala sɔnna ma baro tako filanan na an bɛ segin ka na i k'i da don la ka walawalali kɛ ni ala ka jɛ n balimamuso an bɛɛ tun sigilen bɛ ka don min kɔnɔ o de sera baramuso makɔrɔni bɔra makɔrɔni kalite ɲumanba ɲagami foyi foyi t'a la wa a bɛ bugun baramuso makɔrɔni kunbaba b'a la misɛmani b'a la hali vermicelle makɔrɔni sɔngɔ ka di a tobi ka di wa a tɛ nɔrɔ a tɛ nɔɔni a foroko kumaba ye 80 ye min y'a foroko fitinin ye ale bɛ sɔrɔ 40 dɔrɔn ayi bi jamana in gwadonnaw bɛɛ bɛ girin makɔrɔni kelen min nɔfɛ ale de don baramuso makɔrɔni baramuso i ta i ka kow ye foli ani tanuni k'o lase aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma mankutu kɔfɛ an bɛ segin ka na an ka jɛmukan kɔnɔna na jɛmukan min ni an b'a fɔ a ma faso jɔkɛnɛ n'a bɛ ɲɛnamaya tile ɲɛta jabaraninso sanfɛ dɔgɔkun o dɔgɔkun maa welelen bi o ye Mamadu Jawara ye ale ye ɲɛmaa ye sifinnakaw ka jɛkulu min bɛ farafinna yɛrɛ kɔnɔna na bɛɛ bɛ se ka sabati cogo min na farafinna sifinnakaw ni ɲɔgɔn cɛ a ka jan farafinna yɛrɛ kɔnɔ farafinna yɛrɛ bɛ se ka kɛ jamana kelen ye cogo min na ni a bɛ fɔ a ma nation africaine o jɛkuluba nanzarakan na n'an k'a ma Union des jeunes pour la paix et la nation africaine bakurubalen na n'an k'a ma ko UJPNA ni jɛkuluba in lamaka caman kɛra a fɛ baro tun nana da yɔrɔ min na o de ye k'a fɔ sigi kan ka kɛ u fɛ sigi min ni a bilalen don n'a bɛ fɔ a ma kɔlɔku février kalo tile 24 ka taa février kalo tile 25 la kisa kelen nɔ ka jama lajɛrɛba fɛnɛ kan ka kɛ u fɛ Tour d'Afrique yɛrɛ la falajɛkaw fɛ yen nɔ min kan ka bɛn février kalo tile 26 ma Mamadu Jawara ni hakilina in a taara cogo jumɛn na ni baro sigi ni nin meeting a ka se k'i da don a la ka ɲɛfɔli kɛ awa i ni ce ka ɲininkali la n bɛ se ka min fɔ aw ye o ye k'a fɔ an ka jɛkulu in depuis a sigi kuma a sigira ni hakilina dɔ de ani ɲinifɛn dɔ ye n'o ye farafinna ka se ka a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ dɔɔni dɔɔni a ka se k'a yɛrɛ dulonnen bɔ dɔɔni dɔɔni an ka se ka fara ɲɔgɔn kan an ka ɲɛnamaya kɛ ɲɔgɔn
donc an y'a ye k'a fɔ ko gɛlɛyaba min bɛ o sira kan o ye mara taabolo ɲuman mara kɛko ɲuman a faamuko ɲuman olu de y'a gɛlɛya bi an bɛ waati min na i b'a fɔ ko an ka jɛkulu tun bɛ sigi waati min n'o ye san 2008 ye bi fɛnɛ an farafinna tilebiyanfan jamanaw bɛ ka don basigibaliya de kɔnɔ o basigibaliya kelen o n'a y'a jateminɛ ka ta 2008 ka na se bi ma fɛɛrɛ caman tigɛra o nka fɛɛrɛ minnu tigɛra a caman danna sira la ma labɔli kɛ maliyɛnw farala ɲɔgɔn kan ka wulikajɔw kɛ an tɛ a bana kɛra yan c'est o kɛra fɛn M5RFP ye wulikajɔw kɛ yan yɔrɔ o kɛra n'i taara Burkina olu ye balai citoyen kɛ n'i taara Senegal olu ye Yanamar kɛ n'i taara Laginɛ olu ye FNDC kɛ ko Alpha Condé kana maga o ka constitution na i y'a faamuya n'i taara Niger olu ye Tazarce kɛ donc bref jamakulu jamana kelen kelenna bɛɛ la jamakulu wulila ka jɔ u ka haminakow fɔ u ka cɛsiri kɛ mara kɛko ɲuman ɲinini sira fɛ nka a bɛɛ danna sira la ka d'a kan bɛɛ tɔrɔ i ka yɔrɔ la k'i ka konin kɛ i yɛrɛ ko ye anw bolo bi ko nana se yɔrɔ dɔ la n'i y'a jateminɛ bi malidenw wulila ka jɔ k'u ka haminako fɔ an nana ka na don transition kɔnɔ concertation nationale kɛra maliyɛnw farala ɲɔgɔn kan k'u ka yeta fɔ assise nationale kɛra maliyɛnw farala ɲɔgɔn kan k'u ka hakilina fɔ nka o si ma bɔli kɛ kuluba mun bɛ farafinna jamana ɲɛmaaw bolo olu ko k'olu tɛ mɔgɔ lamɛn olu tɛ maliyɛnw lamɛn olu ka hakilina ye min ye o ka kɛ walima u b'an don buteli kɔnɔ o bɛ ka kɛ anw na cogo min o cogo kelen de la jamanadenw mana fara ɲɔgɔn kan jamana kelen kelenna bɛɛ kɔnɔ u bɛ fɛɛrɛ tigɛ k'u ka laɲiniw dan sira la o de kama anw ko bi mara tɛ se ka kɛ jamanaden de kɔ parce que jamanaden o de ye jamanatigi ye ale de bɛ fanga di mɔɔ ma maa min mana ja ni kalafili ye ale fana de bɛ se k'i kanbɔ fanga nɔfɛ fanga yɛrɛ fana bɛ baara kɛ ale de mako ɲɛnabɔli kama wa ale fana de b'a bolo don a kun k'a taa ni bɔ k'a di walasa jamana nafolo bɛ fara ɲɔgɔn kan donc fo jamanadenw de ka wuli ka jɔ kɛ u yɛrɛ ka fara ɲɔgɔn kan farafinna tilebiyanfan jamanaw bɛɛ kɔnɔ bɛɛ ka jɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ Mali la bi an ka hakilijakabɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka miiriya kɛ ɲɔgɔn fɛ an kun kan kɔ an ka mara taabolo kan gɛlɛya minnu b'an kan an sera ka fɛn minnu ɲɛ an k'olu dɔn an k'u sinsin minnu ma ɲɛ an bolo an k'a faamu u ma ɲɛ mun kama an k'u lakile an yɛrɛw hakili ma mun ye ni Ala farala an kan n'an hakili sera k'o ye an k'o fana fara an bolo kan an ka sira kura bɔ an bɛ se k'an ka ɲɛnamaya sabati ni min ye nka o sira kura kan an kana taa gulo maa la k'a fɔ ko tigilamɔgɔ b'a k'an ye dɛ an k'an jija an yɛrɛw ka kɛ a kɛbaga ye an ka kɛ miiri kɛbaga ye an ka kɛ a fɛɛrɛ tigɛbaga ye an ka kɛ a baara waleyabaga ye ni dɛmɛ bɛ na dɛmɛ ka n'a sɔrɔ an ka wara kunkolo b'an bolo est-ce que i ye kuma faamu donc laɲini ye o de ye hakilina ye o de ye sigi in bɛna k'o de o de kama o de ye kɔlɔkun ye sigi in tɔgɔ Assemblée citoyenne des peuples de l'Afrique de l'Ouest Assemblée citoyenne des peuples de l'Afrique de l'Ouest farafinna tilebiyanfan jamakulu jamanadenw olu de bɛ fara ɲɔgɔn kan jɛrɛjɛkuluba la ka miiriya kɛ ɲɔgɔn fɛ ka sirabɔ ɲɔgɔn fɛ ka baara kura boloda ɲɔgɔn fɛ walasa an bɛɛ jɛlen kunkankow bɛ se ka ɲɛnabɔ min kɔnɔ ka d'a kan n'i y'a ta mara taabolo la jamana kelen kungo tɛ n'i y'a ta lakanako sira fɛ jamana kelen kungo tɛ jamana kelen tɛ se ka ɲɛnabɔ n'i y'a ta sɔrɔ yiriwali sira fɛ jamana kelen kungo tɛ parce que an sogolen don ɲɔgɔn na an ye siya kelen ye an ye jamana kelen ye kɔrɔlen an ka kow bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na an danbew ye kelen ye hali an tɔgɔw ye kelen ye tɔgɔ ye kelen ye jamu ye kelen voilà donc an ka to tila-tilalen parce que nansaraw y'an latila don dɔ la u kun mako b'o la cogo min jamana dancɛ ko o tɛ hakilima ko ye an ka bɔ an ka kelen-kelenya la an ka fara ɲɔgɔn kan
k'an ka fangaw kɛ kelen ye an bɛ se ka jɔ jamana tɔw cɛla diɲɛ kɔnɔ. O sigi bɛna kɛ min n'o ye kɔlɔku ye. ni ala jɛna n'a ye a bɛ kɛ Bamako yan kɔlɔku bɛ kɛ hôtel Salam na k'a daminɛ février kalo tile 24 ka taa se février kalo tile 26 ma nɛgɛ kanɲɛ 12 tile kɔnɔna na o tɛmɛnen kɔ meeting bɛ organiser donc n'o ye fara ɲɔgɔn kan ba ye a bɛ kɛ avenue de l'Oya kan Tour d'Afrique la ka d'a kan yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen don Mali yɛrɛ jamana ɲɛmaaw ye min kɛrɛnkɛrɛn ka a labɛn farafinna kunkanko kama ka tour dilan a kama a monument dilan a kama ka tila ka avenue tɔgɔ da Oya la alhamdulillah o fana ma sɔrɔ gansan na ka d'a kan Mali ye jamana ye jamana min depuis a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ waati a y'a yɛrɛ ɲɛsin farafinna ka fara ɲɔgɔn kan baara ma tabarikala o bɛ lasɔrɔ an ka sariya sunba kɔnɔ an yɛrɛ ka hymne national ni jamanaden bɛɛ b'a yɛrɛ sɔrɔ min kɔnɔ n'i y'a jateminɛ a bɛ tali kɛ o ko de kan tabarikala i y'a faamuya donc vraiment o de kama an ko ko nin baara in nin fara ɲɔgɔn kan a tɛ se ka kɛ yɔrɔ wɛrɛ la a kan ka kɛ nin yɔrɔ de la. nka labɛn bɛ cogoya jumɛn na bi ni baaraba min ni a bɛna kɛ aw fɛ min bɛna kɛ hôtel Salam na ka taa se Tour de l'Afrique yɛrɛ ma. ayiwa ala barika la caman kɛra nka caman tora maaw fana cɛsirilen tabarikala ne yɛrɛ farala an ka équipe kan ka yaala farafinna tilebiyanfan jamanaw kɔnɔna na an ni maa kolomaw ka se ka ɲɔgɔn ye an ka se ka hakilina falen ka masala ko kan hakilinaw ka kɛ kelen ye maaw ka se ka wuli ka se yan a ka gɛlɛn bi ka d'a kan an bɛ embargo kɔnɔ frontières datugunen don nka an y'a jirula k'a fɔ o frontières datuguni o embargo man ka kɛ sababu ye ka jamanadenw bali u ka ɲɔgɔn nasɔrɔ parce que min b'an cɛ o ka kɔrɔ ni colonisation ye a ka kɔrɔ ni indépendance ye donc a ka kɔrɔ ni CEDEAO ye o tɛ wa donc o man ka se ka kɛ sababu ye k'an bali donc an sera ka yala kɔni ka bɛɛ ye ala barika la maa kolomaw n'an ser'u ma an ma se maa si ma min ko ko a hakilina man ɲi walima min ko k'ale tɛna alhamdulillah an sera maa o maa ma depuis an ye baara in daminɛ fo ka se bi ma an ma se maa si ma min bana ka na alhamdulillah donc vraiment an bɛ ala barikada tabarikala an bɛ ala fo an b'a barikada an bɛ foli bila an balimaw ma minnu bɛ farafinna bɛɛ kɔnɔ minnu hakilina n'u miiriya ɲɛsinnen bɛ Mali ma minnu bɛ ka bonyamasegin kɛ Mali ye minnu fana bɛ ka cɛsiri kɛ k'a jira k'a fɔ k'olu ni Mali bɛɛ ye kelen ye ka d'a kan tiɲɛ yɛrɛ la hakika yɛrɛ la o ni Mali bɛɛ ye kelen. partenaires ani u cɛ bɛ cogo di ni u ye jɛkulu ye walima dɛmɛbaga jɛkulu baara in bari bamananw ko ten tɔ ŋunu tɛ san sɔrɔ juru kɔ ani partenaires cɛ bɛ cogo di labɛn in sabatili ko ɲuman na walasa nin baara ɲumanba ye a bɛ se ka sabati cogo min na. ayiwa baara in ye baara min ni a kan ka kɛ an yɛrɛw ka ko ye an kɔni ka taabolo la an b'a ɲini ka wuli ka se maa wɛrɛ ma min bɛ na bolo don a kun ka anw dɛmɛ walasa an yɛrɛw ka fara ɲɔgɔn kan ka miiri an kun an kɔ kan i y'a faamuya an ka jɛkulu yɛrɛ ka taabolo la bolojan man nɔgɔn an ma k'a fɔ k'an t'a kɛ o tɛ dɛ an tɛ dɛmɛ ɲini o tɛ dɛ maa si tɛ yen nɔ min bɛ se a yɛrɛ kɔrɔ ko bɛɛ la diyagoya i mago bɛ dɛmɛ la mais an ka taabolo tɛ bolojanni ye waati bɛɛ nka nin ko in filɛ nin ye a barika ka bon cogo min an kelen fanga tɛ s'a kɔrɔ donc bien entendu fɔlɔ-fɔlɔ ye mun ye i tɛ se ka diɲɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan jamana kɔnɔ waati la waati min na diɲɛ bɛɛ ɲɛ bɛ jamana na mara taabolo sira fɛ sinayaw bɛ ka bɔ jamana ni jamana wɛrɛw cɛ e ka na ni maaw ye k'u ka miiri o ko kan k'a sɔrɔ jamana ɲɛmaaw t'a kalama a tɛ ɲɛ donc an wulila ka se an ka ɲɛmaaw ma ka hakilina jir'u la k'an ka laɲini f'u ye an bɛ fɛ ka maaw fara ɲɔgɔn kan ka maaw kafɔ ɲɔgɔn kan ɲa walasa an bɛ miiriya kɛ miiriya min bɛ se ka kɛ sababu ye ka sira kura d'a ma ko baasi t'a la alhamdulillah u jɛna n'a ye wala en tout cas u bɛ se ka min kɛ walasa a ko ka ɲɛ ni ala sɔnna ma u se ko n'u dama yira la u k'o kɛ tabarikala
donc o ye hakilisigi ba d'a ma alhamdulillah bon jɛkulu yɛrɛ kɔnɔ maaw maa minnu ye jɛkulu yɛrɛ sigi n'o ye membre fondateur ye a tɔndenw a kelen kelenna bɛɛ y'a bolo don a kun alhamdulillah i y'a faamuya bon an ni maa minnu fana bɛnna ka an accompagner bon bɛɛ b'i ka cɛsiri la min bɛ se ka min kɛ dɔw bɛ se ka na ni mɔgɔ ye dɔw bɛ se k'an dɛmɛ ni miiriya ye dɔw bɛ se k'an dɛmɛ k'a ka mobili d'an ma an ka kɔnɔ bɛ sa taama kɛ n'a ye bɛɛ bɛ se ka na ni min ye k'a fɔ ko nafolo de bɛ kafo ɲɔgɔn kan k'a kɛ o fɛn tɛ mais bɛɛ bɛ se ka yɔrɔnin min ta en charge i b'o ta en charge ɔ bi bi in na aw yɛrɛw fana bɛ k'an dɛmɛ parce que an bɛ nin émission mun na ka kunnafoni cari maaw ka se ka a lakodɔn k'a faamu ko ɲuman bon o ye dɛmɛba ye o tabarikala bon ni et puis an tun bɛ nin de dɔn kɔrɔlen farafinna hein voilà an b'an bolo di ɲɔgɔn ma an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ an bɛ ɲɔgɔn dafa fo ka taa fɔ ko ka ɲɛnabɔ alhamdulillah voilà o de don Mamadu Jawara baro an bɛ se ka fɔ a kulu sera a siɲɛ ma min ma ko k'i ka kumakan laban fɔ nin sigi kɛnɛ kan yanni an n'i ka sigi wɛrɛ cɛ i bɛ se ka mun sɔrɔ ka fɔ ayiwa ne bɛ foli bila aw la kosɛbɛ tabarikala cɛ ni muso denmisɛnnin ni maakɔrɔ minnu tulo b'an na ani minnu ɲɛ b'an na an bɛ foli bila u bɛɛ ma k'a f'u ye anw ɲagalen don n'an ka malidenya ye alhamdulillah an ɲagalen don n'a ye ka d'a kan mali ye jamanaba de ye jamana min jɔra jamanaw cɛla diɲɛ kɔnɔ waati kɔnɔ n'i y'a ta jate nasara jate bɛ daminɛ ka na se san 300 ma yɔrɔ min diɲɛ kɔnɔ jamana kun tɛ mali sanfɛ hali n'a tɔgɔ kun tɛ mali ye parce que o kun ye empire du Ghana ye n'i y'a ta san 1200 san 1200 waatiw san 1000 ani 200 waatiw la diɲɛ kɔnɔ jamana kun tɛ diɲɛ bɛɛ kɔnɔ ko nafolo bɛ min bolo ka anw bɔ sɔrɔ ta sira fɛ i y'a faamuya o tɛmɛnen kɔ an Bersɔn Goyita waati o kelen de tun don donc mali tɛ jamana fitinin ye an bɛ ɲaga n'a ye bon an y'an ka yɛrɛma hɔrɔnya ta farafinna ka se k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya yɛrɛ ta a fara ɲɔgɔn kan kɛra Bamakɔ yan de a miiriya bɔra yan de o fara ɲɔgɔn kan kɛlen o kɛra sababu ye k'an bɔ nasaraw ka marajugu kɔnɔ o kɛlen maa minnu y'an ka jamana sinsin n'o ye Modibo Keyita n'a ka jamakulu ye u y'a jira k'a fɔ mali ka laɲini fɔlɔ ye farafinna ka fara ɲɔgɔn kan walasa an bɛ se ka kɛ an yɛrɛ ma hɔrɔn ye an kun ye min ye kunun an ka segin o ma n'Ala farala an kan an ka se ka tɛmɛ o la bon o cɛsiri a n'o layidu kelen an y'o kelen de ta a bɔra an mɔkɛw bolo cogo min ka d'an faw ma an fana b'a minɛ an faw la o cogo la wa an b'a cɛsiri kɛ fo diɲɛ bɛɛ ka seereya k'a fɔ ko mali c'est-à-dire an bɔra minnu na an ye halalaw ye donc o kama bi an bɛna farafinna de fara ɲɔgɔn kan mali la ka taamasen kura ta ni miiriya kura ye min bɛ daminɛ Bamako ka farafinna bɛɛ minɛ an tɛ se ka farafinw fara ɲɔgɔn kan Bamako mali la yan k'a fɔ ko anw kana y'a kɛnɛ kan o kama an b'a ɲini maliyɛnw fɛ a cɛ fara a muso kan a denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba kan vraiment an b'a ɲini u fɛ le 26 bɛɛ ka bɔ i ko kɔnɔkulu an ka ɲɔgɔn sɔrɔ avenue de l'OIA sanfɛ Tour d'Afrique la sibiri nata an ka kɛ 15h30 an ka kɛ an ka faso kama an ka kɛ an danbe kama an ka kɛ an ka sini ɲɛsigi dilanni kama an ka kɛ an ka yɛrɛma hɔrɔnya kama an b'a ɲini maliyɛn cɛman n'a musoman fɛ bɛɛ ka bɔ i ko jamakulu walasa nin kɛnɛ in bɛ se ka kɛ kɛnɛ wasalen ye dunan minnu bɛ bɔ farafinna jamana tɔw la ka na u ka segin ni ye fɛn ye ani mɛn fɛn ye min b'a to mali bonya mun tun bɛ mali la o yɔrɔ ni 5 don a ka kɛ 100 alhamdulillah i Jawara merci beaucoup ka foli lase i yɛrɛ ma ne de b'i fo tabarikala
nin bɛ dansigi kɛ aw ka bi jɛmukan na jɛmukan min ni a bolila farafinna a ka kala ɲɔgɔn na farafinna a bɛ se ka kɛ sabatifɛn ka kɛ wulikajɔ o bɛ se ka sabati cogo min na farafinna yɛrɛ ka se k'i jɔ tintin kan nka o t'i sɔrɔ fo farafinna ka tɛgɛdi ɲɔgɔn ma k'o bila sen kan farafinna tilebi jamanaw wele bilalen don a bɛɛ lajɛlen ma u kan ka lajɛrɛba kɛ an ka jamana kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni lamagajɛkulu ka kɛɲɛ ni sifinnakaw ka jɛkulu min sigilen don nin baara in yɛrɛ kama walasa ka se k'an kɔkɔrɔnuma don Mamadu Juwara ale ye jɛkulu yɛrɛ ɲɛmɔgɔba ye n'a bɛ f'a ma Union des Jeunes pour la Paix et la Nation Africaine bakurubalen na n'an ko a ma ko UJPNA wele tun bilara ma wa ɲɛfɔli minnu ni walawalali minnu kɛra an b'a jigiya k'a fɔ faamuya caman sɔrɔla la wa malidenw u n'a sɛbɛkɔrɔ bɔ ni ka caya sibiri nata ka se Tour d'Afrique la falajɛkaw fɛ yen nɔ selifana seliw kɔfɛ min bɛ se ka kɛ sababu ye farafinna koba o koba ni a bɛ daminɛ anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na o sira kelen walima o laada kelen o bɛ se ka k'i mɛn cogo min na ka foli ni tabi ni waleɲuman dɔw k'o lase aw bɛɛ lajɛlen ma ka i yɛrɛ fo ka fɔ ko i juyara ɲini ala fɛ sigi ala ka a daminɛ hɛrɛ la ni ka a kuncɛ hɛrɛ la ka an balimakɛ n'an ka karamɔgɔkɛ yɛrɛ fo Timbo ka a fo ka a waleɲuman dɔn ale min kɛra sababu ye jɛmukan in ka se ka ɲɛnamaya ka i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn merci beaucoup ala ka dɔgɔkun yɛrɛ jɛmukan yira na ni o ye faso jɔ kɛnɛ يما موالي الهوى يما موالية يما موالي الهوى يما موالية بسمة بتقهر الهموم والآمل يملاها عمر الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها بسمة بتقهر الهموم والآمل يملاها وأرضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية